الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Ami Allah Ta'ala tando ka barkada ka wale nyumando an seku da majrala o kofe an ban kalfa o masabaina sabula ate kalfa tien o kofe ame solli ke ci dewna fasamantika noy Muhammadu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ami Allah Ta'ala dili ala kan nafana horoma jien an lahara. Ami Allah Ta'ala dili limanya an suturani garjiga nyuma ala ka kalfa anan badin islamu bela jelena. Ami Allah Ta'ala dili jamanai alaka fitna duba herala alaka anyirannu fitna duba herala. Ami Allah dili alaka na shitu janfala alaka na shitu namarala Allah kana shi malojiyana alaka na malo lahara alaka laban ko nyumanda bema kanga kafu laban arjina kono alako kanye alakra horoma kama salatu barka kama salli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Halisa amicidin bilibili ka tarihu kan no Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan fami ni anyoko madda Allah Ta'ala ya wajibiya ayre kunka ka falitina dan fen nyoko nadda tukun akasoro kono no Muhammadu sayyidul awail wal awakhir odila dundo Jibril alaihi wa ala nabiyyina salam anana ako kirama koy ka do ale adamadiyan nata juko wulun flan kama o juko wulun flan kilo kile koy adamadiyan jia ale Jibrilaye kateme aka Jibrilaya joroka o juko wulun flan doy munye alakra sallallahu alaihi wasallam o juko wulun flan dobe alakra kam munyun doka node ayadatu marid katab bana batol laje Allah Ta'ala yarjati kama odela ne me hakli jige ala kraklela sallallahu alaihi wasallam jondo kumbe amatki allaini kafa binata join fere mamna matigi ni join no be suku kono matigi be ka fo jombe jonsan join yere fene ba aperen ka fo akumba nyini mugo fenni oyenesa mba nyino fe ala kama okana ne bali ala kra kofe selila sallallahu alaihi wasallam donna na joinsa ama join bali ala kra kofe selila faridati join da misrila ni ala kra salamu bla wati na ya krefle abe join soro akofe anyeda finendo nga dusukun jelendo kateme nono keneka dondo ala kre salamu bla sallallahu alaihi wasallam aya kre flama joinyi aya ka sahaba yini ngai kuma akallada aku yala jon fima mimbe seline kofe nga dusukun jelendo kateme nono keneka yala munde ya soro nama bifari dain soro ne kofe sahaba ko uma dominyi asoro ala kre sahaba faranyokonka aku nebita join naje na ya soro abetama sira de fe mbe duwo ke alaka sekini aye na ya soro join mangana de mbe duwo ke Allah Ta'ala ka lafiya di ama na ya soro join yere fatura mbe duwo ke Allah ka hina alakra sallallahu alaihi wasallam adona join ka sudda fe romina no matiki ka duyi aya soro join bi banaglan kan fa dona saya sikarala alakra gerela joina ay shahadataini fo join sikinoka join ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam join annibina alakra yere de wulila ninga yere shugulaya ka join shuko ninga klaka join kasange ninga klaka ta join do kaburu kono larabu be kan ngunu kan fo duguma Muhammadu yere nyogo ma ba
kɔrɔ ni tilebi masakɛw bɛ siran maa min tɔgɔ fɔli ɲɛ o de bɛ wuli ka bɔ a ka du kɔnɔ ni kana jɔn dɔ lajɛ ka tila k'o su ko ka tila k'o kasange ka tila ka t'o don kaburu kɔnɔ halo tɛ jɔn jɛman ye fɔ jɔn finman nin yɔrɔ bɛɛ Allahu Ta'ala ye aya jigin a ko ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ya aw adamadenw anw masatala aw danin ga aw kɛ cɛ ani muso waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu anw ye aw kɛ siyaw ani kabilaw walisa aw ka ɲɔgɔn dɔn maa dɔw ye fila ye jamakulu dɔw ye maraka ye dɔw ye bamanan ye dɔw ye kɔrɔbɔrɔw ye dɔw ye surakaw ye o kuma nin kɛra mun kama walisa an ka se ka ɲɔgɔn dɔn nɔgɔya la n'a kun ye Ala ja kun bɛ diɲɛ bɛɛ da ka bɛɛ kɛ fila ye o kuma ni bɛɛ kɛra fila ye ɲɔgɔn dɔn kun bɛ gɛlɛya kojugu a ko nka sa inna akramakum indallahi atqakum maa min ka bon Allahu Ta'ala yɔrɔ o tɛ maa jɛmanw ye dɛ min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ maa finman ye min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ masakɛ ye min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ maraden ye min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ nafolotigi ye min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ fantan ye min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ maaba ye min ka bon Ala yɔrɔ o tɛ maanin ye min ka bon Ala yɔrɔ o de ye min bɛ siran Allahu Ta'ala ɲɛ i kɛra finman ye o kɛra jɛman ye n'i bɛ siran Ala ɲɛ kaba k'e de ka bon Ala yɔrɔ o kuma aw kana fɔ ko Alakira nana jɔn finman yɛrɛ su ko ni ka tila k'a kasange ka seli a kan ka taa don kaburu kɔnɔ o kuma ni Alakira ka muɲu n'a ka sabali de ye o de la siga t'a la Alakira ka weleli kun bɛ sira sɔrɔ an ka walan tɛmɛnen na an y'a yira k'a fɔ san 3 Alakira y'o kɛ a bɛ ka maaw wele kelen kelen gindo la ka na Allahu Ta'ala ka diinɛ ma o san 3 kɔnɔna kɛra cogo min an y'an da don o la nabiyumaya san 4 na an ka walan jɔrɔ ye an bɛna wuli ye o kuma nabiyumaya san 4 na weleli jɔyɔrɔ 2nan daminɛna n'o de ye ka adamadenw wele bange la o kuma gindo weleli Allahu Ta'ala k'o jɔ ko sisan weleli ka daminɛ bange la diinɛ in kana dogo tugun kuma min na ni Allahu Ta'ala ye ni yamaruya di aya fɔlɔfɔlɔ min jiginna o kumakan in na n'o ye suratu Shu'ara kɔnɔna ye aya 214 Allahu Ta'ala ko wa anzir ashiratakal aqrabin Muhammad i masurunya mɔgɔw i balima surun u sɔn siran i k'u bagabaga f'u ka tugu i ka diinɛ in kɔ kuma min na ni aya jiginna Alakira ye baara fɔlɔfɔlɔ min kɛ sallallahu alayhi wa sallam a ye Bani Hashim wele n'o ye Hashim denw a y'u bɛɛ wele k'u invité jamakulu dɔw fɛnɛ nana ka fara olu kan n'o ye Bani Mutalib bun Abdi Manafi denw ye o kuma Abdul Mutalibi denw fɛnɛ farala olu kan kana jamakulu minnu nana Alakira ka weleli lajɛ a bɛ bɛn maa 45 o cɛ 45 kuma min na u sigilen bɛ Alakira min y'u wele yani Alakira yɛrɛ ka kuma Abu Lahab n'a tɔgɔ yɛrɛ de ye Abdul Uzza ale de teliyara a wulila ka kuma sabula Alakira ka ko ka gɛlɛ ale ma Alakira ka diinɛ laseli ka gɛlɛ ale ma ale kɔni t'a fɛ de ka tɔgɔ ɲuman yɛrɛ dɛmɛ Alakira la a ko Muhammad i k'a dɔn ni maa minnu filɛ ni y'u wele ta i binakɛw de don i binakɛdenw de don kuma i ka jɛgɛn dabila kuma na i tilen i ka fɛn fɔ an ye nka i k'a dɔn Muhammad larabu minnu tugulen don i nɔfɛ ni y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fanga t'u la k'u bɛ se ka anw kɛlɛ koyi wa ne de ka kan e Muhammadu minɛli la ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ne n wasa don i binakɛdenw na olu k'u wasa don i la n'i tora fɛn kan i bɛ fɛn min kan n'o de i ka tugu i binakɛdenw kɔ ani mɔkɛ ka taa sira kɔ i k'a dɔn o de ka nɔgɔ u ma ka tɛmɛ u k'a fɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka suuru i kan n'o ye Qurayshiw bɛɛ ye u kana suuru i kan n'o kɛra larabuw fɛnɛ b'u dɛmɛ sabula ne Abu Lahabi ma maa si kelen ye ko o nana a fa denw ma i komi e Muhammadu nana i binakɛw ma ni fɛn min ye o kuma Alakira y'a da de Abu Lahabi y'a diyaɲɛ kuma bɛɛ fɔ Alakira ma kuma
ni sigiyɔrɔ in na o kuma sigi kun fɔlɔ wulila o kan. Alakira tilara ka maa ninnu wele tugun siɲɛ filanan na. Kuma min na u nana Alakira pere kuma daminɛ o sen fɛ. Alakira mun fɔ? Alhamdulillahi ahmadu. Mɛ Allahu Taala tanu bɛ Allahu Taala ye, mɛ tila k'a tanu. Wa asta'inu, mɛ dɛmɛ ɲini Allahu Taala fɛ, sabula ale de ye dɛmɛ ɲinibaw la hɛrɛma ye. Wa uminu bi, wa n bɛ limaniya Allahu Taala la. Wa atawakkalu alayhi, ne Muhammadu bɛ n ka ko bɛɛ lajɛlen sɛmɛ o masaba in na. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. O kɔfɛ n bɛ seereya k'a fɔ masi tɛ yen fo n'a kɛra Allahu Taala kelen pe ye jɛɲɔgɔn t'a la. O kɔfɛ Alakira ko inna ra'ida la yakdhibu ahla. A ko i k'a dɔn maa min ni ale de bilalen don a ka mantonw ɲɛfɛ k'a fɔ ale de bɛ kɔrɔyali kɛ u ma ni siratigɛw la tilennen ye an'u ka baaraw la sababama, k'o tɛ nkalon tigɛ a ka kɔmɔgɔw ye dɛ. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, ne Muhammadu kalela masala ma wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra masa min ye. Inni rasulullahi ilaykum khassa. Ne Muhammadu ye ciden de ye ka na aw Bani Hashim ani Banu Mutalibi ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la, wa ila nasi amma. Ne ye ciden ye ka na danfɛn bɛɛ ma bakurubala cika min n'a labɔlen don. Wallahi latamutunna kama tanamun. Ne Muhammadu kalela Ala la aw bɛɛ lajɛlen bɛna fatu i komi aw b'aw da ka sunɔgɔ cogo min. Wala tub'athunna kama tastayqidun. Aw bɛna kunu alkiyama jɔ kɛnɛ kan i komi aw bɛ kunu cogo min ka bɔ aw ka sunɔgɔw la. Wala tuhasabunna bima ta'malun. Aw bɛna fɛsɛ aw ka wale kelen kelen bɛɛ la aw bɛ ka min baara. Wa innaha aljannatu abada. N'i ka baara kɛra ɲuman ye i bɛ don arijinɛ kɔnɔ bada dati tɛ bɔli min na. Aw naaru abada. N'i ka baara kɛra juguman ye i bɛ don tasuma kɔnɔ bada dati tɛ bɔli min na. Kuma min na ni Alakira ye nin kumakan in fɔ, Alakira binakɛ n'o ye Abu Tɔlibi ye, n'o ye Ali ibn Abi Tɔlibi fa ye, ale wulila a ko foyi man di anw ye ka tɛmɛ e Muhammadu dɛmɛni kan, wa i ye ladilikan min ɲɛsin an ma i k'a dɔn an y'i ka ladilikan minɛ, wa anw ka tiɲɛtigiya man bon maa si kan a n'an ka danaya sɛmɛnen tɛ maa si kan ka tɛmɛ e Muhammadu ka kuma kan. N'i ye fɛn o fɛn fɔ anw dalen don o de la. A ko nka Muhammadu ni maa minnu sigilen filɛ ninnu ye i binakɛw de ye ani binakɛdenw, a bɛɛ lajɛlen kafolen de filɛ kɛnɛ kan. Wa i k'a dɔn ne Abu Tɔlibi ye i binakɛw dɔ la kelen ye, nga ne Abu Tɔlibi de ka teli ka na fɛn ma fɛn min ka di e Muhammadu ye. Ni ko o ko ka di e Muhammadu ye, maa min ka teli i binakɛw la ka na o ko in kɛli ma o de ye ne Abu Tɔlibi ye. N bɛ min ɲini i fɛ, i yamaruyara min na i daba ma fɛ o waleya i ko tɛmɛ ni o ye. A ko ne Abu Tɔlibi kalela Ala la, ne kɔni ma wuli ne bɛ kɛ ka e Muhammadu lameleke, wa n bɛ i tanga ka bɔ jugu ani tɔɔrɔlikɛlaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka janfaw ma. Fɛn o fɛn ka di y'a kɛ, wa n dalen don i la, nka ne yɛrɛ ni de ma se ka jɛnjiya ko n ka bɔ Abdulmutalibi ka diinɛ kan. Tuma min na ni Abu Tɔlibi ye nin fɔ, Abu Lahabu wulila a ko nin min filɛ nin ye tan, n kalela nin ye lebu ni maloya de ye anw ka kabila kɔnɔ. O kuma a ye Muhammadu minɛ a tɛgɛ ma ni ka dan sigi a ka ko la yanni aw tana ka n'a fɔ k'a bɛ Muhammadu minɛ. Abu Tɔlibi ko wallahi n kalela Ala la, anw kɔni bɛna Muhammadu bali ka bɔ jugu kelen kelen bɛɛ ma, si kisɛ kelen tɛ se ka kari a la, madama n'an bɛ ɲɛnamaya la tɔɔrɔ tɛ se k'a sɔrɔ. Nin sigida wulila tan, Jibril alayhi salam a ko k'a bɛ jogoba filanan min fɛ banabaatɔ lajɛ kɔfɛ, o de ye sakiyoma, ka maaw lami ji la Allahu Taala yɛrɛ jati kama.
nin jogo banye adamadenya dia ale Jibrila ye ka tɛmɛ a ka jɔyɔrɔ mɛlɛkɛya kan. Nin bɛ hakili jigin Alakira ka sahaba dɔ la n'a bɛ fɔ ma Tamamatu ibn Athal. Nin kun ye cɛfarin belebele ye Yaman. I k'a dɔn don dɔ a dusu y'a kɛɲɛ a ko ale tɛ se ka si Yamaniya fo ale ka taa Alakira ka ko ban Madina. Sabula ale ɲɔgɔn cɛfarin tɛ Yaman ni kɛlɛbolo min ma tɛmɛ cɛ 40 kan ale kelen b'a jɔ ni o ye. Nka Muhamadu tɔgɔ bɛ ka bɔ Madina ka na ale tɔgɔ tunu Yaman. A y'a don a ka cɛminɛw n'a ka kɛlɛminɛw na. A donna Madina dafe yɔrɔ min na a dusu furufurulen cɛfarinw bɛ ɲɔgɔn dɔn ani Alakira ka cɛba fɔlɔ min ye ɲɔgɔn ye o de ye Umar ibn al-Khattab al-Faruq al-A'zam. O Umar ibn al-Khattab i k'a dɔn ale de ye cɛ ye cɛ min n'a tɔgɔ fɔra a bɛ kafiru dusukun yiran. Umar y'a ye yɔrɔ min Umar ko Tamama yala i bɛna taa min? Kɛlɛ cɛfarinw tɛ kalon tigɛ ɲɔgɔn ye. A ko n bɛna taa Muhamadu de fɛ ni k'a faga sabula a bɛ k'an tɔɔrɔ n'a ka Ala kelenya ko kuma in ye. Umar taara basura ka da Tamama ka o yɔrɔ la ni k'a minɛ k'a siri. O de la kodɔnnaw ko ni ɲɔgɔn tɛ n badenw na o bɛ ɲa, ni ɲɔgɔn tɛ n fadenw na o bɛ ɲa, ni ɲɔgɔn tɛ an ka kabila la o bɛ ɲa, ni ɲɔgɔn tɛ an yɛrɛ ka dugu kɔnɔ o bɛ ɲa. Nka n'i ko k'i ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i ma kalon kuma fɔ ka tɛmɛ o kan. Umar ye Tamama siri. Tuma min a y'a siri a y'a ta ka taa da Alakira ka misiri dogodogo ɲɛ dɔ la. O de la cɛw tun bɛ Alakira bolo sallallahu alayhi wa sallam. Wa Alakira yɛrɛ fana tun ye cɛw ka cɛ de ye. O Umar ibn Khattab ale filɛ ka Tamama siri ta. Tamama kelen de bɛ jɔ ni kɛlɛcɛ 40 ye. Nka Umar ibn Khattab kelen y'a siri juru la k'a da. Nka o Umar fana bɛ tuubi don min o y'a sɔrɔ a si bɛ san 26. Umar janya kun ye mètre 2. Umar dusu furufurulen a ko k'a bɛ taa Muhamadu faga ani cɛ dɔ bɛnna. O ko yanni ka taa Muhamadu kama yala e yɛrɛ balimamuso silamɛyalen don i tɛ taa o kama wa? Umar a ye sira tourner a taara balimamuso kama. Kuma lasurunyana an ka laɲini tɛ yen nɔfɛ. O kuma balimamuso ale ko Umar ma tuma min na Umar y'a gosi k'a jokin ni a y'a ka kalanfɛn di Umar ma. Umar y'o kalan. Umar ko taa ni ye Muhamadu yɔrɔ. Umar nana Muhamadu yɔrɔ min na u ye da kɔngɔ. O y'a sɔrɔ u bɛ walan di ɲɔgɔn ma denmisɛnnin dɔ de ka so a bɛ fɔ o ma Arkam bun Abil Arkam. Dɔ nana ɲɛ da kongo la a ko Muhamadu bitan a bɛ gɛlɛya koyi balawma in de bɛ an ka so da la bi n'o ye Umar ibn al-Khattab. O yɔrɔ la Hamza o y'a sɔrɔ Hamza tubira a tɛ tɛmɛ tile 3 kan. Hamza ko aw kana siran o kuma a ye dayɛlɛ. N'a y'a sɔrɔ Umar nana hɛrɛ la an b'a kunbɛn ni hɛrɛ ye. Nka ni Umar nana masiba la o kuma an b'a yɛrɛ kan pamuru minɛ k'o kɛ k'a yɛrɛ faga. Hamza ko k'ale tɛgɛlankolon de bɛ Umar muruma minɛ ni ka tila k'a kan pamuru bɔsi a la k'o kɛ k'a yɛrɛ faga. O Umar de ye cɛ kelen fana siri cɛ min n'a bɛ jɔ ni kɛlɛcɛ 40 ye. O kuma Hamza bɛ jɔ ni kɛlɛcɛ joli ye sisan? Tuma min na dayɛlɛla yanni Hamza ka se Umar ma Alakira yɛrɛ nana Umar ta kɔli ma. Tarikutigiw b'a fɔ cogo min ka Umar sen 2 bɔ dugu ma f'a sen 2 bɛ tɛgɛrɛ fɔ. A ko Umar a ka kan e ka limaniya ten. A ko Muhamadu nana o yɛrɛ de kama. O de la cɛw tun bɛ Alakira bolo. Umar ye cɛ in siri a taara da Alakira ka misiri dogodogo ɲɛ na. A ye ci bila ka taa Alakira yɔrɔ ka fɔ maa dɔ bɛ o kun nana faga. O kuma an y'a siri an y'a da misiri kɔnɔ. Alakira sallallahu alayhi wa sallam a wulila. A nana cɛ barikama in a y'a kun don misiri da fɛ. A ye Tamama sirilen dalen ye. Alakira a ye Tamama lajɛ ni k'a kɛrɛfilɛ k'a ka sahabaw lajɛ. Sahabaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u jɔ k'u labɛn k'u bolo da pamuruw kun na. Kɔrɔyali ka di dɔrɔn u k'a kunkolo bɔ a kan da la. Nka Alakira bɛna mun de fɔ? Hal ahdartum lahu ta'ama. Yala aw ye dumuni di cɛ in ma fɔlɔ wa? Yani Yaman ka jan koyi. Yala a ye dumuni d'a ma wa?
Umar ko ikado chaina na de kabina ifaka koyi alakra ya kungolo jega ko Abi Huraira tanga so ikata nono do takana Abi Huraira tara nono do takana alakra ire nono mine na bulu barkamai ya Umaru anta alladhi qayyadta fukka kaidahu kama qayyadta okuma Umar ede chain siri asiri jurufoni ikumi iya siri tukumi waya fukul qulud Umar beka sujurufoni kabo chaina sabula sahabauti alakra soso alakra ire nono mine ka di chaima na bulu barkamai shirab ya tamama immi ikado isegana tamama ay nono mi afala ay minan la seg alakrama alakra ko tamama ma ako yala ibi sheria ka fo mashite fo alakelewa tamama ko abadan ako yala ibi sunga islamayawa tamama ko abadan ako yala ibi sheria ka fo ni Muhammadu alaka chibayawa ako abeka fsaka timawo ka ningu mission e ka chidiya man kuntena ifali kama ay alakra ka dominike kana alakra fakali kama ninga klaka alakra soso nini aunye abita shi kasola wal makora libida kungolo kataka bo akandala na alakra bina mundeke alakra ko tamama ya tamama izhab fa anta hurrun tamama ta ikado horonde ne Muhammadu te toro si ima ni yoro de la tamama ayelena ka soka sahabau bele jelen kamana gwana manga madara ni misika ke tugudi tamama e Madina janfa yoro mi ayaye mugota ko tiere la kan horon yara ablala aklara ka munumunu ka siki annana jo alakra nyakun kilna misri kono ako ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah alakra tamama yininga ako tamama donye e wele ka taslamiyama ninga suro ne Muhammadu islamiya yira ila dum banaka islamia ako ya rasulullah islamia yira ne la kumami ayasro ne dusukun fara islamia la ngani tamama sirana de nin islamia osangala ika sahaba ubena fo kafo nin sirana Muhammadu kan pamuru de yeka islamia nga kumamina iyen kan horonya ninga labla nyinga islamia wule kanda walisa akadon kafo islamia Allah taala jati de kama maslamia pamuru nyesiranya kama kodono koko mundela ninkerata tamama saqa kalban fakana qad ishtadda bihi al-atash fashakara Allah la faghafara la tamama dondo minogo ya mine ajigina kolonkono ninga ammi ale bora binata wuludo nana minogo be ola o nendalembe adala okuma ko faminya ale jigi kolongono o nyugonde be wuluyina afena jigina kolongono ka churonfa ka di wuluma wulu ya miyoro mi wulu ko abarka alaye okuma kan fole Allah taala fena ko sankaba wulun vlan sanfe dan fe ne barkada chemin kama o jin yoro tene bulo okuma ikado sababu de bena ko tein du sufurufuru kata kanda nabiyuman yoro Madina niyaye mami wulu lami o kandarata okuma ni mami adamadin lami o kanga ketugodi